ni waati na radio Nyatala Mali kono ale bi Mali kokan ani koni ani tamni dawma i juma somadaina basila folini tamni amadi anga dugu makoroma dugu kodonaw ambufu koni sokoma ka folini tamni takadi anga dine tigila mauma ambufu uka do ke jamanaye ambe la halamina bi ansi sagote anga jena bo ala ya sababu di amasa munuma atemana musuma ambu befu kuni sokoma bi juma do ina basila anga njija anga waliyo ambe munun ke bi jumala anga ala kusuma anse ko yeminye numayala anga do faraka wala munu beke sababu yeka ani ala chesurnya anga njija kuluke ka chaya bijumala basila islamaya dine wallahi aldine kadi dine mina ma ibe ko kige ki sanuya ka fini nyuman do ila ka kasa janon kila kata masabatu kenengeni ala bijuma iba soro kabini fajiri digila ambalaka munun jijaleno uka kesi fanga ka bo ulubeta misiru buta ukonono ko ku geya ka kasa duma ko luke misiri kono ka misiri kene konna ka bela jinin labe kadamne nege kanya tan kele mawbe bo inyebu usanumana u parle no kasakadi dowrete kubeta furuba ala kata bato obeke dina mina wallahi basila o dina o chandine dina mina alislamo be faranyonka ka duwuke uwere ka duwuku ka jamanai amba nyini almamu fe jamana kono bi kutubawla uka duwuke jamanai jamana be la halamina ansagote mamunun be fana basila nulu ka bara belimbe ka demeta ka nyesi mauma munun be dugu kono u balmaw wallahi basila nyumaya akachade ngani nyumaya min kebaw anganga tomi sigi uka nafolo be macha mambulo basila ala kusra nyon demesra uka nafolo tamande asra kande ngamunun be ni ulube abo udufala ka nyesi u balmaw ma ka nyesi u sindu ma munu be digu kono mamunun be ni kele kera sababu ye ulu boru sigoro la kata u kalfado yoro la lakana be sabati lime yoro mina doni wallahi o masina ambufu ka nyini ala fe ala ka dobla u ka nafolo plasila do be basila ulu ka nafolo abeta jiendian sradikan abeta sraka sramina mangutu de beke uluye kula majamu do tabita don sera tikere fenfebe nate ala kusra do tabita ide eminga walewo ye ni eoke ebita musoro sini ebi seka sanga mama wa mamimbe naleka nafolo abita yatimeo ni falaw ni dese bato ni che munumbe nulu muso sara mununga demebeta uluka saraka enulu tiseka kekelede basila sera tisa anga miri walewla wale munumbe namba ke na chemai ala ye miliari noya ala ye million chama noya ka sigidala mate mi be se ka fo tabarikala ka warbita srawfe sra mununte sra gelenyi ite hine yatimawla ite hine mawla mamun be dugu kono ni sara bita mu fo alay na fulo miliar mbe ebolo so mi bibolo mobli mbibolo ni bina tada kaburu kono ini kasange de bita ali samarate do isena namirla o walewla akaka alay ndoga ke mamuni lajarabi do alay lajarabi kan na fulo dima ki laje ibina mune kenai ni enyuma mi kenai ni ikora ki ge koli labana ka finigema ka duila ka seli ikan ki takati da kaburu kono o doni sa ena donka foko ala ku ye nema fenfe ke ko jaja ekelenta kunte
ko ja a kun dira e ma kun de la a kun tun ye mun ye i ka se ka hinɛ i balimaw i sinjiw ani maa minnu bɛ degun kɔnɔ basi la ni i ye nafolo bɔ i kun ka den k'a di maa ma min bɛ degun kɔnɔ wallahi basi la n'a ye duwawu min k'i ye a ka ca Ala fɛ o bɛ minɛ bi juma in na an bɛ an lamɛnbaaw fo ɲumankɛlaw k'olu fo minnu bɛ yen ni se b'u ye n'u u t'a kɛ walima hali n'u b'a kɛ n'a ka suma u ka se ka dusu ta k'a fɔ a jɔnka la waliya dɔw bɛ yen na o daminɛ sa bi juma in ka kɛ yafa ɲɔgɔnma fana juma ye an ka se ka yafa ɲɔgɔn ma jamana bɛ danku min na bi furukufuruku ni gɛlɛya min bɛ an cɛ o ka se ka dabila ten malikura a bɛ an bɛɛ nɛn ka cɛkɔrɔba musokɔrɔba an bɛɛ ko malikura nka basi la malikura tɛ ɲɛ fo an jugu an ka yɛlɛma an ka sira kilenw ta waliya minnu bɛ n'an b'a kɛ n'an man di Ala ye an b'a dɔn an ka olu dabila min bɛ kɛ sababu ye an bɛ gɛrɛ Ala la an ka dɔ fara jija ni cɛsiri kan o waleyaw la basi la bi juma sɔgɔmada an b'a fɔ lamɛnbaaw ma k'u bisimila nin y'an don ka ye an balimaw an ka bi sɔgɔmada in na kunnafoni balaw na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ san 2021 ka se san 2022 kiri tigɛlamaw bɛ lajɛ min kɛ ka saga ni jamana kiri tacogoyaw ye o waliyala an ka jamana kɔnɔ kunungo camancɛ fanga maa ɲɛma Colonel Asimi Goita ale tun bɛ a kɛnɛ kan a masala tun bɛ ka boli min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye nafolo yɛrɛ a burujali ale ni nafolo ɲini cogo jugu min bɛ se ka kɛ sababu ye ka don sira fɛ sira min tɛ sira gɛlɛn ye ka maa kagana gɛlɛnw ani maa murutilenw dɛmɛ u ka baaraw la masala tun bɛ ka boli o de kan an bɛna walawalali kɛ aw ye o babu la an lamɛnbaaw jɛkulu dɔ minɛna an ka lakana tigilamaw fɛ jɛkulu minnu ye maa ye minnu ka baara kunbɛnlen bɛ ka se ka karinina yɛrɛ dilan yuruguyurugu sira fɛ u yɛrɛ ye k'a di malidenw ma maliden minnu bɛ degun kɔnɔ karinina ko yɛrɛ la walew bɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase jamana yɛrɛ wagandenba ma nka karinina ko in o fana kɛlen bɛ da ye sunɔgɔbaliya fana sabatilen bɛ u kan jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la malidenw an bɛna an da don karinina babu fana na bi don kibaru kɛnɛ kan an balimaw arajo ɲɛta ka se tele ɲɛta ma ale ni arajo jama jigi Kucala olu ye wulikajɔ dɔ kɛ ka sanga ni lakanabaliya kɛlen bɛ sababu ye maa minnu bɔlen bɛ jamana cɛmancɛ marabolo la n'u sigiyɔrɔ bɛnlen bɛ Kucala ma damakasi kɔni kɛla arajo ɲɛta tele ɲɛta ka se arajo jama jigi Kucala ka wele bila alisilamɛw ani malidenw ma maa minnu bɛ yen ni ɲɔgɔn dɛmɛ ka di u ye waliyaw dɔw ta ka ɲɛsin maa ninnu ma balow sɔrɔla finiw sɔrɔla samaraw sɔrɔla ka se ka taa di ni maa ninnu ma a waliyaw la sabatira Kucala marabolo kɔnɔna la o ni kunnafoni wɛrɛw an bɛna olu ɲini k'olu walawala aw ye bi juma aw ka donkibaru kɛnɛ kan a y'aw bisimila an balimaw an ka jamana kɔnɔ bi min ye fintigilakaw ka koɲɛw ye kolonɛli min bɛ yen n'a bɛ wele ko Asan Ag Fagaga maa min ye cɛsiri kɛ jamana yɛrɛ jɔli baaraw la don tɛmɛnlenw na ka sababu kɛ jɛkulu min bɛ yen n'o ye fintigilakaw ka jɛkulu ye minnu tun muruti la n'u tilala ka segin ka don fintigilakaw yɛrɛ fɛ san 1990 yɔrɔw la o jɛkulu ɲɛmaaya dɔ tun bɛ a bolo n'o ye Asan Ag Fagaga ye bɛnɲɔgɔnya sɛbɛn min la sabatira Mali marabaw ni maa murutilenw ni ɲɔgɔn cɛ avril kalo tile 11 san 1992 o kɛra sababu ye maa murutilen minnu bɛ yen n'olu kɔni tun ye marifa ta k'a fɔ ko u b'u ka yɛrɛmahɔrɔnya lasabati yamaruya dira olu ma mai kalo tile 23 san 2006 ka se ka u fara Mali kɛlɛkɛcɛw kan u ka jɛkulu yɛrɛ tɔgɔ dala maa la Ala ma hinɛna Ibrahim Bahangala
juillet kalo tile 4 san 2006 bɛɲɔgɔnya sɛbɛtɔ la sabati la Mali marabaw ale ni Mamudu Tulon ka jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ walew kɛla Algérie kaw fɛ u ka faba la n'o ye Algérie n'an b'a wele nanzarakan na ko accord d'Alger walew kɛra sababu ye ni ma kofɔlen ale ni Mamudu Tulon ka jɛkulu caman minnu farala ɲɔgɔn kan ka se ka bɛn fɔ min ye jamana lakana ye u na se ka o jija o walew ka se ka lasabati o kɔfɛ min ye ni ma kofɔlen ye n'o ye Assane Ag Fagaga ye an ka fintigilakaw ka bonda min bɛ yen n'an b'a wele ko garde républicaine a kɛra o chef d'état-major ye janvier kalo san 2012 a murutila tuguni kokura ka taa fara Mamudu Tulon ka jɛkulu la jɛkulu min bɛ wele ko mouvement national de libération de l'Azawad olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye farafinna cɛcɛfuga jamanaw kɔnɔ cɛcɛfuga bolofara min bɛ bɔ Mali la ka se Burkina ka se Niger ka se Mauritanie ka se Algérie olu b'a fɛ ka o bolofara ta k'a kɛ u ta ye nin ma kofɔlen farala o jɛkulu maaw kan nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi kunun sini jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko nin ma kofɔlen n'o ye Assane Ag Fagaga ye a ye sɛbɛnfura di k'a fɔ ale kɔni a na i sen bɔ Mali finitigilakaw fɛ baara la an ka finitigilakaw ka ɲɛmaaba min b'u bɛɛ lajɛlen sanfɛ n'o ye Colonel Assimi Goïta ye ale yɛrɛ ye sɛbɛnfura bɔ k'a jira k'a fɔ a jɛnna ni Assane Ag Fagaga ka baarabila ye ka bɔ Mali finitigilakaw fɛ. Ne ko ka na ka tiɲɛ fɔ Malidenw ye n ko ka na. An lamɛnbaaw an ka jamana kiiri koɲɛw la san 2021 ka se san 2022 o kiiri balaw nun dola an ka jamana kɔnɔ kunungo alamisa kɛra an ka kiiri ɲɛmaaba yɛrɛ fɛ ni o ye Colonel Assimi Goïta ye Cour suprême n'o ye an ka kiiribulonba ye o kɔnɔna la ɲinanta babu tun bɛ ka boli min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye jɔyɔrɔ min bɛ kiiri tigɛlamaw la nafolo burujali baaraw la ale ni nafolo jugu minnu bɛ labɛn ka kɛ ka Mamudu Tulon dɛmɛ u ka baaraw la da nana don walew bɛɛ lajɛlen na kiiri tigɛlamaw ka ɲɛma ni o ye Monsieur Wafi Ugade ye ale ko masala min taara ɲina masala in ani takunbɛn ko laɲini min bɛ jamanatigiw la n'o ye camancɛ fanga tigilamaw ye o de ye kiiri kɛcogoya ɲuman ye o ka se ka lasabati o walew tɛ ɲɛ cogoya si la fo kiiri tigilamaw ka dɔ fara u ka jija ni cɛsiri kan nafolo sɔrɔcogoya jugu minnu bɛ yen minnu bɛ kɛ sababu ye fana ka nafolo labɛn k'a di Mamudu Tulon ma k'u dɛmɛ u ka kana gɛlɛya baaraw la dan ka se ka sigi o waleyaw la Dr Modibo Sako ale ka kɔrɔfɔw la a ko nafolo yɛrɛ burujali ni ye a waleyaw ta k'a lajɛ a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba yɛrɛ lase an ka jamana ma o waleyaw kɛla sababu ye u kɔni ye wele bila kiiri tigilamaw ma u ka se ka dɔ fara u ka jija ni cɛsiri kan maa minnu bɛ n'olu bɛ nafolo labɛn k'a di Mamudu Tulon ma ale ni maa minnu bɛ ni olu yɛrɛ bɛ yuruguyurugubaaraw kɛ nafolo koɲɛw la ka se k'a fara ɲɔgɔn kan ka don waleya jugu fɛ minnu bɛ kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ jigi dingɛ kɔnɔ olu b'a fɛ o waleya ninnu ka se k'a dabila u kɔni ye laɲiniw kɛ ka ɲɛsin camancɛ fanga tigilamaw ma laɲini minnu bɛna kɛ sababu ye olu ka baara ninnu a kolo ka se ka gɛlɛya u bolo Bamakɔ sariya dalatigɛbaaba an bɛ se ka fɔ ten Mali yɛrɛ sariya dalatigɛbaaba n'o ye procureur général de la République Mamadu Tembo ye a ko walasa ni baara ninnu ka se ka ɲɛ fo kiiri tigilamaw u ni minɛn minnu ka kan minnu bɛ se ka baara yɛrɛ nɔgɔya u bolo u ka se ka dɔ fara u ka baaraw kan o ka se ka di u ma kumakan ninnu kɔni lasabatira an ka jamana ɲɛmaa fɛ n'o ye Colonel Assimi Goïta ye ale yɛrɛ dara la k'a fɔ ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi n'i ye Mali jamana ta k'a lajɛ jamana tɛ se ka kɛ yen fo ni justice n'o ye kiiri ye olu ka se ka kolo gɛlɛya kosɛbɛ ka se ka Colonel Assimi Goïta a ka kuma yɛrɛ ka sankɔrɔta a ko min ye Mali yɛrɛ avocat ye olu ka so min bɛ ka jɔ ni a nafolo yɛrɛ bɛ bɛn sifa wari miliyɔn 790 ma ko dɔ bɛna fara jija ni cɛsiriw ka joona joona walasa o baara ninnu ka se ka kɔn ka ban walew tɛ dɔwɛrɛ ye camancɛ fanga tigilamaw hakilina ni laɲini kelen de bɛ u la kiiribon a n'a du bɛɛ lajɛlen u ka se ka sankɔrɔta sɔrɔ u ka baaraw la baara minnu bɛ se ka kɛ sababu ye gɛlɛya yɛrɛ o kuma kana fɔ kiiriko yɛrɛ gun sanfɛ an ka jamana kɔnɔ Colonel Assimi Goïta jamana ɲɛmaa a ye i da don
Mamurutulun ka waleya la min kɛlen bɛ sababu lakana sabatilen tɛ an ka jamana kɔnɔ ka a ko nafolo minnu bɛ yen ni olu bɛ bɔ bɔda jugu fɛ nafolo minnu bɛ yen ni olu bɛ fara ɲɔgɔn kan sira minnu ma gɛya ka taa di Mamurutuluw ma k'u dɛmɛ u ka baaraw la n'i ye o waleyaw ta k'a lajɛ o ye deguba ye ka ɲɛsin an ka jamana ma. Jamana ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta a ko walasa baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka nɔgɔya f'an bɛɛ lajɛlen ka an fanga kɛ kelen ye ale ni kiiri tigɛlamaw ka se ka u dɛmɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye u bɛ kɛlɛ min na dɔ ka se ka fara a kan a ka se ka nɔbɔ nafolo dunkojuguya kɛlɛli yuruguyurugu kɛlɛli ale ni maa minnu ka baara bɛnnen bɛ ka nafolo fara ɲɔgɔn kan ka taa Mamurutuluw dɛmɛ n'a ye an ka se ka an ɲɛmada ka fɛsɛfɛsɛliw k'olu kɛ ka misɛnya kosɛbɛ walasa nin maa ninnu si kana pan an kan. Tigɛlamaw kɔni ye tamini ta ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga ma ɲɛmaa ma k'a yira la k'a fɔ a ye wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin olu ma o b'a yira olu la k'a fɔ jamana ɲɛmaa danaya ni jija ni cɛsiri min bɛ a bolokɔrɔ ka ɲɛsin kiiri tigɛlamaw ma o b'a yira olu la k'a fɔ ko fasoden ɲuman don. Sariya jalatigɛbaba a ko Mali kura a min bɛ malidenw bɛɛ lajɛlen da n'an ko a ka ɲɛ fo fasoden ɲumanya o waleyaw o de ka sabati an dusukun ani an ka kɛwalew la hakilinan kuraw o ka don malidenw na min bɛ se ka kɛ sababu ye Mali kura ka se ka jɔ. Maaba caman kɔni tun bɛ nin kɛnɛ kan a waleyaw kɛra sababu ye kiiri tigɛlamaw ani jamana ɲɛmaa o sera ka hakilina ɲumanw ɲɛsin ɲɔgɔn ma min bɛ se ka kɛ sababu ye jamana ka se ka bɔ degun kɔnɔ. An ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye carte ɲinina ko ye a kɛlen bɛ gɛlɛya ye da bɛ maaw ye sunɔgɔ tɛ u ye n'i ye o waleyaw ta k'a lajɛ jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ wulikajɔw kɔni kɛra an ka finitigilakaw fɛ min kɛra sababu ye bolo nana da maa 13 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko kan yirala k'a fɔ nin maa 13 olu ka baara kunbɛnlen bɛ min ma o tɛ dɔwɛrɛ ye carte ɲinina k'a dilan yuruguyurugu sira fɛ a di maaw ma. Gendarmerie maaw ka jɛkulu min bɛnnen bɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw ma n'an b'a wele nanzarakan na ko service d'investigation judiciaire de la gendarmerie nationale olu ye wulikajɔw bila sen kan a kɛra sababu ye siga kɔni tun kɛra maa 10 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko la k'a yira k'a fɔ olu ka baara bɛnnen bɛ carte ɲinina yɛrɛ dilanli ma yuruguyurugu sira fɛ o waleyaw kɛra sababu ye min ye adjudant chef Lamine Mantala Traoré ale ye jɛkulu wuli jɛkulu min ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ a bolodi ɲɔgɔn baaraw la min ye service d'investigation judiciaire n'o o ye ɲɛmaa ye colonel magistrat Aïdara ye ale fana tun bɛ a jɛkulu la sɛgɛsɛgɛli baaraw la walasa bolo ka se ka da nin maaw kan minnu ka baara bɛnnen bɛ carte ɲinina ma ka dilan yuruguyurugu sira fɛ. wulikajɔ ninnu kɛra sababu ye u bolo nana da jɛkulu kan jɛkulu min bɛ wari minɛ maaw yɛrɛ la sani a ka se u ma a yirala k'a fɔ wari bonda dɔw bɛ yen n'an b'u wele ko bankiw u ye wulikajɔ bila sen kan ka se ka taa wari yɛrɛ minɛ olu fana na ni carte ɲinina baara yɛrɛ tɔgɔ ye. wulikajɔw kɔni kɛra kiiri tigɛlamaw ani lakana tigɛlamaw fɛ ka se k'a dɔn maa minnu ka baara bɛnnen bɛ nin waleya ninnu ma ale ni u bɛ k'a kɛ kɛcogoya minnu na. Bamakɔ sariya jaratigɛbaba sigida 3nan ta ale kɔni ye yamaruya di u ka se ka wulikajɔw kɛ ka se ka ɲinili kɛ kosɛbɛ o kɛra sababu ye ci yɛrɛ bilala Korofina aravɛki bɛ kɛ yɔrɔ min na ni carte ɲinina yɛrɛ lasuru fanba bɛ yen ka se ka taa a ɲɛfɔ o ɲɛmaa ye a ka se ka u dɛmɛ baaraw la. carte ɲinina minnu kɔni kun sɔrɔla ka minɛ u ka o jate minɛ k'a sɛgɛsɛgɛ n'a sɔrɔ ale ni jamana ka carte ɲinina n'a sɔrɔ kelen don. sɛgɛsɛgɛliw tɛmɛlen kɔfɛ u nana ye k'a fɔ nin jɛkulu bɛ ka carte ɲinina minnu dilan a bɛɛ lajɛlen kɔni ye foyi. o kɔrɔfɔw tɛmɛlen kɔfɛ adjudant chef Lamine Mantala Traoré polisi jijalen no dɔ faralen no a ka cɛsiri kan ale n'a ka maaw kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ nana ye k'a fɔ min ye aravɛki yɛrɛ kɛyɔrɔ ye Korofina o dalala yɛrɛ la u nana siga kɛ maa la maa min yɛrɛ u ye a minɛ ka a sɛgɛsɛgɛ u nana sɔrɔ a bolo min ye saki dɔ ye o falen no sɛbɛnfuraw la a sɛbɛnfura ninnu yɛrɛ dɔ bɛ tali kɛ adamaden tigɛnkɔniden u bɛ a su dabaji min na ka a nɔrɔ papier la u bɛ a la fo ka se fiche individuelle n'o ye carte ɲinina yɛrɛ nɔrabila ye min na i foto i tɔgɔ ni jamu i bange yɔrɔ ni i bange san ani masaw olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ bɛ yɔrɔ min na ka se foto caman ma ani sɛbɛnfura caman u bɛɛ lajɛlen sɔrɔla nin maa kofɔlen a ka sagi kɔnɔ. o maa kofɔlen sɔrɔlen ko ka minɛ ɲininkaliw tɛmɛlen a la o kɛra sababu ye maa 2 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko fana bɛ yen siga kɛra olu la wele bilala olu ma. jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw senfɛ a yirala k'a fɔ ko maa dɔw fana bɛ yen wele bilala olu ma ni
Araveki ɲɛma ale ka jija ni cɛsiri ye wulikajɔw kɛra sababu ye maa 10 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko wele kɔni bilala olu ma ka sababu kɛ siga kɛra olu la. Maa 13 min bɛ yen n'olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla ka minɛ. Jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko maa 10 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko bɛ yen ko olu bɛ baara kɛ Korofina Araveki yɛrɛ la. U bɛɛ lajɛlen kɔni bilala Bamakɔ sigida 3nan o sariya jalatigɛba ka bolo kan. Nin kardinafo ninnu sababu la ni ye waleyaw ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa 100 kɔ o n'a ɲɔgɔnna caman olu de sera ka kardina sɔrɔ ni yuruguyurugu sira fɛ. Basi la n'an ye waleya ninnu ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ bi kardina ko a kɛlen bɛ gɛlɛya ye ka sababu kɛ n'i y'a ye maaw sera ka ye nin waleyaw la kardina ko ni a gɛlɛya ɲɛsinna i ka maa ma a bɛ se ka san caman kɛ k'a sɔrɔ a bolo ma da a ka kardina kan. Maa dɔw yɛrɛ bɛ yen minnu yɛrɛ jɛnna u ka kardina ko kɔ ka sababu kɛ baara tacogoya ye. N'i ye an ka jamana bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ k'a fɔ an ka jamana faaba la kardina a dilan yɔrɔ kelen pe don Korofina. Waleya ninnu gɛlɛya bɛ a kɔnɔ gɛlɛya min n'an tɛ se k'a fɔ ka se a dan na. An bɛ farankan min kɛ jamanatigiw ye ka sanga ni kardina ko in ye a sera ten sa Colonel Asimi Goïta ale ni Dr Choguel Kokala Maïga u ka wulikajɔw ta ka fɛɛrɛ ni hakilina dɔw ta min bɛ se ka kɛ sababu ye kardina ko in a bɛ se ka ɲɛ cogo min na jamana kɔnɔdenw ma u ka se ka sabati a kana kɛ kɔlɔlɔ ye ka sababu kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi kardina ko in a kɔlɔlɔ a ka bon ni a nafa ye jamana kɔnɔdenw ma. A bɛ se ka kɛ a nafa bɛ se jamanatigiw ma nka a bɛ ka kɔlɔlɔ min lase jamana kɔnɔdenw ma u ka caya ka tɛmɛ a nafa kan. Ni fɛɛrɛw taara ka kardina bondaw ka caya jamana kɔnɔ maa minnu bɛ yen ni fili bɛ u ka tɔgɔ la basi la maa minnu bɛ yen ni fili bɛ u sisan na maa minnu bɛ yen ni fili bɛ u bangeyɔrɔ la hali maa minnu bɛ yen ni olu ka sɛbɛnfuraw yɛrɛ ni ɲagamu wɛrɛ b'a la min ni si tɛ kelen ye ka sababu kɛ basi la kardina Araveki a tɔgɔ sɛbɛn fɔlɔ kɛla waati min na basi la a y'a sɔrɔ maa caman bɛ yen u tɔgɔ sɛbɛnra la nka u ka dɔgɔ ɲininkali de bɛ tɛngu i la. Maa dɔw bɛ tɔgɔ dɔw ni jamu dɔw fɔ i ten hali ni tɔgɔ ɲɛna i b'a ye k'a fɔ bangeyɔrɔ ale ni fa tɔgɔ ni masa tɔgɔ gɛlɛya bɛ se ka k'a la. A bɛ se ka kɛ yɛrɛ hali n'olu y'a fɔ ka ɲɛ maa minnu bɛ yen ni olu b'a sɛbɛn olu bɛ se ka fili. N'an ye o waleyaw ta k'a lajɛ an kɔni b'a ɲini Colonel Asimi Goïta ani Dr Choguel Kokala Maïga fɛ u ka sabali Ala yɛrɛ jatiga kosɔn maaw degulen don bi cogo min na ka sanga ni kardina ko ye u ka se ka fɛɛrɛ dɔ ta ka sariya dɔ ta kardina ko in a ka se ka nɔgɔya malidenw ma. Hali ni kardina ko in n'a kan ka bin ka bɔ yen de u k'a bin ka bɔ yen walima ni yɛlɛma kan ka don a kɛcogoya la yɛlɛma ka don a la min bɛ se ka kɛ sababu ye an kɔni bɛ min fɛ jamana kɔnɔdenw ka se ka kardina sɔrɔ hakilisigi la k'u ka baaraw kɛ. N'o tɛ se ka ɲɛ maa min ye maliden ye ni gɛlɛya b'a ka kardina ko la o kosɔn ale tɛ ka se ka passeport sɔrɔ o kosɔn ale tɛ ka se ka taama kɛ a sigilen don jamana kɔnɔ a ka magoɲɛ ko caman bɛ ka sa. Jamanatigiw a y'a lajɛ bi jumadonya in a bonya kosɔn a y'a lajɛ kardina ko in aw ka fɛɛrɛ dɔ ɲini min bɛ se ka kɛ sababu ye jamana kɔnɔdenw nimisi ka se ka wasa. Mali sɛbɛnfura ko adamaden ni wulila a nɔfɛ Mali kɔnɔ bi dabi ye sunɔgɔti ye n'a y'o waleya ninnu ta k'a lajɛ aw ye setigiw ye aw ye faamaw ye aw ta mana na cogo cogo a bɛ nɔgɔya ka sababu kɛ aw yɛrɛ de ka maa bilalenw bɛ yen nka min ye jamana kɔnɔden gansanw ye minnu kɔni da tɛ fanga yɛrɛ foyi la minnu kɔni bɛ u ka impôt n'u ka taxes sara minnu bɛ yen ni olu bɛ wuli k'a fɔ k'u bɛ taa u dayirimɛ ɲini tunga na n'a ye olu la bloquer k'olu la dɛsɛ k'u sigi u sen tabara ka jamana kɔnɔ ka sababu kɛ kardina ko ye sɛbɛnfura ko ye n'a y'a waleyaw ta k'a lajɛ a cɛ man ɲi. An b'a ɲini Colonel Asimi Goïta Dr Choguel Kokala Maïga marabolo ɲɛmaa Choguel bɛ jamana in a b'a situation dɔn a bɛ jamana in papier ko dɔn kosɛbɛ n'Ala ye jɔyɔrɔ d'i ma bi k'i kɛ premier ministre ye i jija tungaranke minnu bɛ dama kasi kardina ko in na jantɛ minnu bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ n'an ye olu ka waleyaw ta k'a lajɛ n'an m'an kɔfilɛ u la jamana ɲɛmaa Colonel Asimi Goïta ka se Choguel Kokala Maïga ma n'an m'a lajɛ malidenw sɛgɛnla dɛ dabu ye sunɔgɔtu ye ko in faamuya ko ɲuman Ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma. An balimaw nin bɛ kɛ sababu ye an bɛ wele bila an balimamuso Seyda Mariam Danbele ale ni
Umar Sandugo jombe hine keneka u kana ɲɛfɔli kɛ an ye u ye maa minnu lamɛn dɔgɔkun in kɔnɔna la ka sangandu ka digunu ka gɛlɛya ye ka se ka da malidenw tulo kan maa minnu bɛ yen ni a ka di olu ye ka maaw dɛmɛ dɔrɔmɛ kelen man dɔgɔ ba kelen man ca i seko ye min ye i ka o kɛ u ye i b'a tɔnɔ sɔrɔ sini alikiyama Seyda Mariam Umar Dambele a y'aw bisimila. Bamakɔ fari dun bi ta a dɔw bɛ den mɔgɔ dɔw ka so kɔnɔ hali datugulan t'a la n'o ɲɔgɔn dɛmɛ fanga ma bonya mun de fanga bɛ bonya o la an bɛ barikada dumuni d'an kɔrɔ Ala ka baara in kɛ ka dumuni ni lajaratigi don Ala ka baara in kɛ k'a ɲɛ ka Mali bɛɛ kelen ma ka kan bɛɛ ni cɛ bɛɛ don Mali kɔnɔ ka Mali finitigiw kɔlɔsi u bɛ yɔrɔ yɔrɔ ka juguw dɛsɛ k'u barika ban k'u fɛɛrɛ ban k'u dɔgɔ ban k'u kunkan ɲɔgɔn na anw ya Alahu ya Rahman ya Alahu ya Rahim Ala ka baara in kɛ Mali ka saraka o la an nana nin hukumu de kɔnɔna la ka bɔ kuma la Ala jɔnkɛ dɔ bɛ yen nɔ mɔgɔ b'a ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ la tiɲɛni caman bali a k'ale ta ye n'i ko tiɲɛni kɛra tiɲɛni tɛ bilen a filɛ ka alijinɛ sɔrɔ a y'a sɔrɔ jɔn sɔrɔ ni ɲɔgɔn digili b'a la a donna kɔlɔn kɔnɔ a ye dusu la a y'a minɛ a ka kusi a bɔra a ɲɛ bɛ wulu la a y'a ha a ko bana ka nin ma bala ka bɔ la a ko dekun mun bɛ ne ka nin tɔgɔ la ka miya minɛ ni ka fa o ɲɔgɔn de bɛ ne wuli d'a ma nafa tun ye fila ka bɔ a seginna ko kana ji kɔlɔn kɔnɔ ka ji bɔ n'a ka fufu ye ka n'a don wulu da la k'a min fo ka fa Ala ko k'a ɲinɛna min de la biɲɛ kɛnɛtigi don a hinɛ de la fo ale Ala tɛ nin den de ko ni kana fila d'a ma n'a balo tɔ fila kelen kelen a bi san limaniya ka don a jinɛ kɔnɔ o ye wulu ye dantan fɛ silamɛya diinɛ ko cogo di an ka kira ko a ye hinɛ a ko man a m'a fɔ mɔgɔ a m'a fɔ fɛɛrɛ hinɛ fɛn bɛɛ kan e tun tɛ adamadenya hinɛ o ye a ko adamaden Ala ko wala k'ale fɛn bani Adam Yakuba ni maa ye dekun na dɛmɛ kira ka sahaba dɔ bɛ yen a ko baara min kɛra ale ni baara bɛɛ ale b'a fɛ ka maa coronen maa dekun ye k'a ta ka bɔ dekun kɔnɔ o de ka d'ale ye ko n'o kɛra ko lahara dekun k'ale t'o sɔrɔ o ɲumankɛlaw ma ko Ala kana an ɲɛ da sini dekun la wa ni Ala sɔnna hali jazaw sarabe ɲuman na ni ɲuman kɛ Ala de fo de anw tɛna gɛlɛya ɲini Ala sɔnna an jigi ka ɲi Ala la Yakuba n'o bɔra yen muso dɔ bɛ yen nɔ ale ye jamana so de sɔrɔ yala an muso de kan ka ɲinɛ o silamɛya jɔnjɔn b'an bolo n'i ko silamɛya dɔrɔn muso wele ka di tɛgɛ kubura commerçantiba nafolotigiba a bala diɲɛ damu na k'a bɛ ban k'a tɛ to senna k'a bɛ kɔ tigɛ k'a bɛ Ala ka nɛɛma ɲini min tɛ ban k'a nin di ka ka nafolo di Muhamadu Mustafa ka diinɛ dɛmɛ muso grand dame o ɲɔgɔnna musow de bɛ yen i na o mara tarawele n'a ɲɔgɔnna u ka ca tabarikala o musow de bɛ yan o tuma na an b'a fara ko musow caya u k'u cɛsiri an ka fasa yi ni tɔgɔ ye bila an ka ɲinɛ o tuma na musow ale donna jamana kɔnɔ ko mun na k'a ye jakumani siri a ye jakumani siri jakumani a ma dumuni d'a ma a ma ji d'a ma jakumani tɔɔrɔ la k'a ni degun a donna saya sigara la ka maɲumako kɛ a sara ni kɔngɔ ni minnɔgɔ ye Ala ko n'a sara ale kaba kɔnɔ k'a ka jamana la munna k'a ma hinɛ danfɛn a ma hinɛ nin tigi la ɔ maa min hinɛna adamaden dɔ la déplacé dɔ yatimɛdennin dɔ a fa sara muso cɛ satɔ dɔ se t'a ye banabaatɔ degunnen dɔ kun fɔlɔ t'a bolo maa min hinɛna o dɔ la Yakubu i b'o bila min ko ne ko musow ma k'a ye musow k'u kan bɔ hali bi an ka miiri sɔnni yala an ka taa darapo d'a ma muso fɔlɔ ye jinɛ de ma général silamɛya kɔnɔ muso de don umu ama cɛw bolila don min na a ko aw kana taa ni kalakisɛ y'a di yan a dinna ka na kalakisɛ kan ka n'a jɔ kafiruw ɲɛ k'a disi da u la k'a la kila protéger muso de don Arasulu yɛrɛ ye wele bila cɛw ma a ko a ye tangala ninnu bila a y'u fili umu amari ma o y'a sɔrɔ cɛw ni sentigɛdiya bɛ ɲɔgɔn na sabu u y'a fili muso de don tariku bɛɛ kɔnɔ sɔrɔli k'a la a dinna ka da kalakisɛw kan ka n'i jɔ n'a taara jugu nɔfɛ n'a y'a fili ka taa a bɛ boli ka na a kɔ kan a bɛ Ala kira lajɛ k'a protéger yala ni kira min hɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na a bɛ taa ka so a taa jugu kan dusukun min tun b'a kɔnɔ Ala ko fɔ muso de don ko kamalenkɔrɔ 100 ko n y'a faga di mɔgɔ kan ka na ɲuman ta dɔrɔn ni dusukun ɲɛna dɔrɔn faga ɲuman tɛ dɔrɔn o tuma ko musow k'u kan bɔ k'u anw ma to kɔ an kana to kɔ ne ta bɛ ni musow ye musow k'u kan bɔ an b'a Ayisaya kan bɔ ka diinɛ kan ka diinɛ dɔn k'a ka furuso minɛ ka ɲɛ musow k'u kan bɔ furubato la ka Fatumatu Zahraw la de an ka jihadu fɔlɔ an cɛw k'an ma jigin an cɛw k'an cɛw bonya k'an cɛw karama k'an cɛw sutura ka muɲu ka sabali wala k'an denw ka barika faso ka jɔ ni muso tɛ Yakuba foyi tɛ muso de ye du ye muso de ye quartier muso de ye jamana bon ko ne ko balakaw ma olu ka saraka bɔ ka ca kojugu u ka dɔ sara anw bi anw cɛw jama jigi bi yan association tɔgɔ ɲɔgɔn dɛmɛ tɔn bi yan bɛɛ k'i jija i ka dɛmɛni dɔ ka ye a la walasa sini Ala k'i dɛmɛ ka sɔrɔ dɛmɛbaga t'an bolo o la ni kuma jɛnyana
sai da maryam bi hakku ni ko karamu ma ko ka kuma don an yi bizar mota an da kadi ko mu ko nan ta ko kuma da ko han kan ba do fu ni je da bai ku tala a din kan ko ta al sana ban su ake ban su uli saran so ita juwa jola akan jari na mata bai ni ba ko ku tala dai sai da maryam ko bai mali ko al hadi kullu tiri sai da maryam ko kadi bela jiri din bela da yin da musulmi ne ko ni befe mo ko lo me ko don ni ko kan di med ko la madini sabali ala ka di ala ka fe fam ya dia me ka ni ba mam soma avec ça bi kan ni be ko te tan ni ala ko no ya ma ni ko kuma ko na la ala hadi fulu tu wala ka sai da maryam ko kuma da so na nya da ne don ni je je ala ka de me ke kuma la fi ba ni fi la ki tan ni na so ma ko ko kan o ambo ya fani ni ha ke do ni ko do na o fe ni ma ni bo fe ni fe la la tu fe ko tu fe kuma tu fe no ni na makara bunda be la jiri ko dem tan ko do o ni ko na jabi le do kuma ko su ka yala ko ni la la ku ka ha ke inshallah ni fi ma yala du amma fara maka barka o ta ma doni le ana ka tiye na ka be do lai zalika fadlullah يوتي من يشاء والله ذو فضل قلبه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته على كلمة سيدا أنا فلبين kuma janse an bafo sai da mayam kafu kuma na an bala kauye yi da silimi an tina an gadora sai da maryam akaka bara blasana mun fura ruwa ala kama bara da don ni sai da maryam ko abina wajilu kenan su ku taraya abina boni soro mu yayya akun bina bara mu ke abina ala bara da ke kuma ko fa sai na bitika kun ya kanu ala kamata su mai ana fana kasar na gobe ya kuma bara ne sai kuna ce kun kana ku taraya arajonyeta ni da boko foloire asantanyi ni ya arajonyeta be ka boka demeke an bora ka ta moti ne da kuma dire ka son yema yala ani mutli kan sabale halin bora da ugu sabu dara an temena a ugu sabu ko bara arajonyeta ere bora ka sirri ka ko ayi misali ta arajonyeta da ko sabale o bayan bambura amena ga an be bi wakati muna dane kura da farala dane uka ala ni sere maram sababu ka emission ke tele la ko jon mi hine ami sere munye mo ka ye ka fo anga woru be ka fo ka tayro jumena ka prevuye aka bo kuma kana kuma dole mo ko ka kuma do fo e ma bi prefe ka bi ni au ye ka ye bara ba to fle de bla to fle ni la halu no fle anga nga baro bla kana ni bare amba ala kana sura here chama bena kuma kan laba mu fo kuma kuje kuma fura kana ngana ko kuma kan laba kan laba ka kan bo ashara la ilaha illallah wa sallallahu alaihi wasallam kan la yele ka fakan laba aye la silike ambala kauma nani na la silike ala ya munu lajrabi na fulutiru kujaraya na fulutiru ala subhanahu wa ta'ala ya awul lajrabi aye kene do dere ample ya jama jigila tijo kono ya ala ya mu kalifa auma la jarabi de do au ka ce ya ta au ka sete la jarabi do ala ya ga au probo akene do fleni on na misalele jira on tale ko fa au ka ce ka yin ko na chama ke radio de jima ji ko na ya ka jima ko de un deme soni au la ta ka bon na fo mun kela haratime au to ti yala au de mu ti yala au de mu ke kabla au ne sara tu jaya adole fleni arajo nyeta tele nyeta yo le famu an fara sona ka wuri ka ante tiro baran jira an ba ta kamtira yin wani jira jima ko dona arajo nyeta tele nyeta ko tele ne kila manan da kuma alaka ni ne ala ko wale ke kuma an ga jija wati mo kalfala ma an sai mu an gonna ko tuga ni ufo saboda jarabido fanta un bai indika fitini mun na kai ka ta dalili soyi ko ala subhanahu wa ta'ala mu da hajiwa be kuma chalana ya zamini unate bora ka fo kuna ku chama biya an ba jigiya ka fo ne kuma kai mina ka awuro wala ngaye ka bo da kuna ndu dala ka ta lu flo kuna ndu la ala ko an nawi ka ala ko ndo ya mai din bira jire jamana kuma ani jamana ko ala ka bara nuke ala kama bara ala ka bara nuke ala kama bara
an ka baara ninnu kɛ k'an sera dafɛla ɲini Ala subahana wa taala fɛ ko nɔgɔya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An balimaw, ni laseli tɛmɛlen kɔfɛ araba sɔgɔmada fɛ baaraw kɔni daminɛna nka sani tilaliw ka kɛ fo ka se mairie ɲɛmaaw ma olu ye dantigɛli kɛ a sanga ni arajo ɲɛta ani tele ɲɛta ka nin waleya ɲuman ye an ye min sɔrɔ o waleyaw la an ka jango lamɛn. Ni min filɛ ka kɛ nin ne hakili la nin ye protection civile ka mission dɔrɔn de nin tɛ se ka k'anw kɔ anw bɛ nin ɲini k'a lase mɔgɔw ma ni mɔgɔ nana di an ka mɔgɔw ma f'an ka kɛ an k'an sen don a la an bɛ dugawu kɛ a bɔra yɔrɔ min na halisa Ala ka barika don a tigi la a k'a ɲɔgɔn caman kɛ aw minnu bɛ ka promo kɛ Ala k'aw yɛrɛ dɛmɛ a ɲɔgɔn caman ka kɛ n bɛ foli di bɛɛ ma kuma min bɛ fɔ ka fɔ directrice tɔgɔ la o ye nin kuma ma nɔgɔ ne tɔgɔ ye sous-lieutenant Boubacar Keita ne bɛ DRPC direction régionale de la protection civile la yan nin ye n tɔɲɔgɔn ye nin fana ye lieutenant ye ale tɔgɔ ye Badara Traoré an bɛɛ bɛ direction régionale la an nana directrice représenter fɛngɛ in na. Voilà, merci beaucoup. C'est pas comme ko ka sitana gana bo Canada. Ni kenen ka madala ni sitana biya. Parce que hera min be kenen ta sitana do ratia. Aw mon tay folie ka la se bayma kelawma. Parce que on yi mer la koy. Ni dugu bi ga sigi dugu ka dugu be ire de kan. Bon fin be c'était on yi. Mais ni mo sur la min se ka aw. Anyini kana di de se barato ma. Mo déplacer lo. Muso cɛsabagatɔw ma an b'o fɔ ko waliɲuman dɔn ninnu minnu sigilen filɛ nin ye a tɛ komi olu dɔrɔn nin cogoya nin ka kan a ɲɔgɔnna b'an bɛɛ ka so anw yɛrɛ fɛ san min na jabali minɛna mobili fara mɔgɔ la ka na jigin anw ka so kɔnɔ parce que an ka foro bɛ yen an ka du bɛ yen an dɔnbagaw bɛ yen donc mɔgɔ si tɛ ala k'i deli nin ko ninnu na a ka se mɔgɔ ɲɔgɔnna mɔgɔ i kɛrɛfɛ mɔgɔ sɔrɔ parce que n'a y'i kɛrɛfɛ mɔgɔ sɔrɔ a bɛna se i yɛrɛ ma donc an bɛ baɲumankɛlaw fo minnu nana ni malo ni fini ni fɛnw ye k'a di muso cɛsabagatɔw ma ani déplacés ma an b'o fɔ k'o waliɲuman dɔn halisa an b'a ɲini setigiw ye bɛɛ ka ni ɲɔgɔnna kɛ bɛɛ ka ni ɲɔgɔnna lajɛli vraiment an kɔni nisɔndiyalen don a kɛla an fɛ Kucala yan komi an ye commune urbaine ye mais a nisɔndiya filanan ye min ye a kɛla an ka commune rurale dɔ kɔnɔ o fana ye hɛrɛba y'anw ma bon sani ka bɔ kuma la n bɛ Yakuba Konate fo n bɛ radio ɲɛtaa fo n bɛ télé ɲɛtaa mɔgɔw fo n bɛ Kucala radio coordination bɛɛ fo an ka ɲɛmɔgɔ ye kɛnɛ sɔrɔ politiquement ou bien administrativement an bɛ bɛɛ fo an bɛ alimamu bɛ yan an b'o fɔ k'o waliɲuman dɔn Ala ka hɛrɛ bɛɛ sara ni hɛrɛ ye fɛn bɛɛ nana kɛnɛ nin kan yan Ala kana basi kɛ mɔgɔ si la a ka to Ala sala ne bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo k'u sira hɛrɛ la Ala ka tile ɲuman ban an bɛ kɛnɛ min nka dɔw ko ko hinɛ kɛnɛ don ne fɛ nisɔndiya kɛnɛ don mɔgɔ minnu sera ka ŋaniya sɔrɔ k'o bololafɛn bɔ ka a mɔgɔ ɲɔgɔn dɛmɛ o ye nisɔndiya de i b'a kɛ min ye a bɛ nisɔndiya e mɔgɔ min fana y'a kɛ i bɛ nisɔndiya a kɛlɛ minnu ɲɛna o fana bɛ nisɔndiya dɔw bɔra kuma na yan ko promotion de don dɔw bɛ yan ŋaniya t'u kɔnɔ ou bien o t'a si dɔn mais ni nin kɛlɛ o ɲɛna a bɛ dusu d'u la donc n bɛ radio ɲɛtaa fo n bɛ télé ɲɛtaa fo n bɛ jama jigi fo an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ yan n b'u fo an ka dugutigiw bɛ yan n b'u fo maa kelen kelen minnu nana tɔgɔ la n b'u fo n bɛ barama fo ma fo Kucala maire bɛ kɛnɛ kan n b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an ka dugawu kɛ jamana ye jamana in bɛ lahala min na bɛɛ jɔrɔlen don bɛɛ b'i da i t'a dɔn i bɛ sunɔgɔ waati min na mais a balawu a b'an bɛɛ kelen kelen kun kan a b'an bɛɛ kaso n'i ye jamana jateminɛ minnu bɛ anw fagala minnu b'o yɛrɛ fagala an denw de don an dɔgɔninw don an balimaw de don an ka sinsin so kɔnɔ ka ca la o fana y'a fɔra dɔ ye donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo Ala ka tile ɲuman ban minnu ye balo in bɔ minnu ye fini ninnu bɔ Ala ka n'a a ta yɔrɔ laboloya a bɛ di minnu fana ma Ala ka kɛ fɛn ba y'u bolo Ala ka barakabaw don la Ala ka tile ɲuman ban Ala k'an bɛn a ɲɔgɔnna caman ma je vous remercie. An lamɛnbaaw ni waleya ninnu tɛmɛlen kɔfɛ tilali kɛla maa minnu bɛ yen n'olu gɛrɛsɛgɛ donla ni dɛmɛ ninnu na ni o bɛ tali kɛ déplacés la kɛlɛ kɛra sababu ye minnu bɔra u sigiyɔrɔ la marabolo la i n'a fɔ Koro cercle la i n'a fɔ Ogosagu Bankas u n'a ɲɔgɔnna caman olu minnu ye malo sɔrɔ tila ka fini ani samaraw sɔrɔ u y'u ka nisɔndiyakaw fɔ ka tila ka wele bila jamana kɔnɔdenw ma n'Ala ye juma wɛrɛ yir'an na an bɛ olu ka siraw latɛmɛ juma wɛrɛ